Ne tɔgɔ Binta Jakite, ne bɛ bɔ Bamako, Mali la. An b'a dɔn i ye yali mɔgɔ ye. Aw bɔra aw ka yɔrɔ la, aw nana sisan Washington. E mun de kalan i ka nin séjour kɔnɔna la? E bɛ se k'a fɔ n ye n yɛrɛ kalan parce que leadership ye ka se k'i yɛrɛ dɔn, ka se k'a dɔn i bɛ se ka jama tugu i kɔ cogoya di, ou bien ka jama ka vie impacter cogoya min na. Donc n y'o o kalan kosɛbɛ k'a dɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se ka mɔgɔw ka diɲɛnatigɛ impacter, ka baara kɛ kunkan kun min tɛ a yɛrɛ dɔrɔn ka nafako ye, n'a nafa bɛ se mɔgɔ jama ma. E ye dɔnniya kura min kalan, e bɛna taga nin lawaleya cogo di Mali la? A kan a b'a to n bɛ se ka taabolo kura dɔ ta mun bɛ se ka n ka baara kɛcogo ɲa ka taa fɛ, ani n bɛ se ka impacti bonya cogoya min na mɔgɔ wɛrɛw kan. E yɛrɛ bolo yɛlɛma jumɛn kan ka don programme kɛcogoya la, surtout ka ɲɛsin musolakaw ma? Donc sɔrɔ yiriwali sira fɛ i bɛ se ka jama nafa cogoya min na. An ni mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn ye, an bɛ se k'a fɔ n ko mɔgɔ damadɔni b'a la u ka kalan kɛcogoya u tɛ Afrique kɛcogoya dɔn. Maintenant il faut que mɔgɔ min y'a kalan kɛ a tigi fana k'a sigi ka jateminɛ k'a la tuguni, ka a tata ɲuman t'a la, ani minnu tɛ se ka taa an ka jamana na k'o bɔ a la, u k'a essayer ka ani formation d'u ma minnu bɛ se ka adapter kosɛbɛ u ka jamana réalité la. Ne tɔgɔ Abibalayi Jakite, ne ye Mali foroba baarakɛla ye. N bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛw ko dilanni na. Ne bɛ baara kɛ yen i n'a fɔ ladilikɛba. N balimakɛ, aw ka nin kalan lakɔgɔli baara in a bɛna e dɛmɛ cogo di i ka foroba baara kɛ? An ye communication kalan, jamana foroba baarakɛla yɔrɔ minnu bɛ u ni jamanadenw bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya sama ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na, walasa u ka se ka faamuyali sɔrɔ u ka baarakɛtaw la. Donc ni formation kɛra sababu ye ka minɛn di ne ma ni n seginna ka taa n ka jamana la, n bɛ se ka jamana kɔnɔdenw nafa cogoya min na, ka se ka jamana kɔnɔdenw nimisi wasa foroba baara hukumu kɔnɔna la. A bɛɛ la nafama ye min ye, o ye an ni adamadenw kalala ɲɔgɔn na n'a bɛ f'o ma ko network. Ni e taara i tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen ni olu ma se ka chance sɔrɔ ka na, e bɛna mun de k'u ma lakalifɛn ye walima somɔgɔ sama ye? O ye ka u bilasira, ne ka baara fanba bɛna kɛ bilasirali ye walasa u fana ka se ka a ka di n ye n ka se ka o dɔnniya ninnu tila ni baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa maa minnu fana bɛ yen ni programme yɛrɛ bɛ se ka nafa lase u ma, n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa u fana bɛ se ka taa ni programme hukumu kɔnɔna la cogoya min na. Ne tɔgɔ ye Adam Diko, denmisɛnninjɛkulu min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen don fasoden ɲumanya ni bɛɛ fanga sinsinni ma Mali la, n'a bɛ f'a ma AJICAD, ne y'o ɲɛmɔgɔ ye. Bon ne tun bɛ Virginie, donc ni kalan in an ta bolila fɛn min ye leadership, n'a fɔ c'est-à-dire i ka sigida kɔnɔna i bɛ se ka o impacter cogo kosɛbɛ cogo di, ani i bɛ se ka i yɛrɛ la faamuya ni olu ye cogo di. Donc an ta bolila o kan. N ye chance sɔrɔ ka yala ka États-Unis yɔrɔ caman ye, ka organisation caman rencontrer, ani ka mɔgɔ caman rencontrer, a mɔgɔ minnu fana bɛ ka anw ka baara ɲɔgɔn kɛ yan nɔ, mɔgɔ minnu ni an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an bɛɛ hakilina ye min ye, an bɛ se ka olu la yiriwa ɲɔgɔn fɛ cogo min. I mana segin ka taga Mali la ni a bɛna yɛlɛma jumɛn don i ka baara kɔnɔna la, ani i bɛna mun de kɛ tigitigiya la? Yɛlɛma fɔlɔ ou bien a nafa fɔlɔ o ye ne yɛrɛ ye, parce que kalan y'a permettre ne yɛrɛ ye fɛn caman faamuya kosɛbɛ leadership kan. Donc k'a dɔn fɛn jumɛnw de la force bɛ na ani fɛn minnu na mago bɛ mɔgɔ wɛrɛw la. Filanan o ye n ka organisation ye n'o ye AJICAD ye. Donc anw bɛ baara mun kɛ, an bɛ baara kɛ fɛn minnu ye denmisɛnninw la kalanni ye, fasoden ɲumanya sinsinni kan, bɛɛ fanga sinsinni, bɛɛ fanga nafaw, ani min ye an ka environnement n'o ye an ka sigida, an bɛ se k'o protéger cogo, an bɛ se k'o lakana cogo di. Donc ne ye fɛn minnu kalan yan nɔ, o bɛna taa n dɛmɛ kosɛbɛ ka se k'o baara ninnu na sinsin. Sifinnaka mɔgɔ 700 o de tun bɛ yan nɔ ka bɔ Afrique, o bɛɛ bɛ baara kɛ Afrique communautéw kɔnɔna na. Baarakɛɲɔgɔnya an bɛna min créer ni Afrique jeune leader minnu ye u bɛɛ ka jamana kɔnɔna na, a nafa fana ye o ye. Minnu fɛ a tɛ se ka sɔrɔ ko fo i ka kɛ bolojan ye, e bɛ mun de f'u ye? A ka kan u fana ka continuer ka postuler, yali Dakar bɛ yen nɔ, yali Ghana bɛ yen nɔ. Donc programme caman bɛ yen nɔ minnu bɛ sifinnakaw dɛmɛ k'u ka leadership développer, donc u ka da o programme na, u ka continuer ka postuler.